Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi an baden TV Shérif la lajɛbagaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan wale ɲuman dɔ fɔli o bɛ ka taa saw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ ka sigidaw la an kelen kɔfɛ ala fama tanu ni ka barikada an bɛ sɔli kiraw la belebele kan n'o de ye Muhamadul Mustafa ana so dinga sanuma ana ka sahaba ɲumanw o kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ ka bɛn ni Fédération Pro ka tournée ba ye min kɛra cɔlɔkaw fɛ nin ye laada ye san o san Jamiyatul Ansardine ka ni Fédération ba in u bɛ tournée ba in la ɲɛnamaya u ye wele bila an fa n'an karamɔgɔ ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara k'a k'a denkɛ kelen di walisa u bɛ se ka taa silamɛya la ɲɛnamaya u fɛ cogoya min na min baara bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2026 san'an ka Cherifikɛ kɛli ɲɛ ka kɛnɛ sɔrɔ an ka maaba welelew u donna kɛnɛ kɔnɔ ka walawalaliba kɛ min sɔrɔla la an ka jangu lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ce barika a tamana kana bɛlɛ min kan ala k'a la a ye segin ka taga a nana baara min kɛ an fɛ a diyara an ye a diyara denmisɛnninw ye a diyara an bamusow ye a diyara an yɛrɛ ka musow ye a diyara sigida bɛɛ la donc an bɛ se k'a fo ka waleɲuman dɔn a diyara an dugu ye n'a bɛ se ka baara min kɛ a y'o kɛ an ka sira di a ma an y'a karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan n'o de ye an ka goro ka sigi ye Bamadan den ani Basita den Kakandi den ani Kaka kɔrɔba den an ka foli b'a ye a bɛna kuma min fɔ ala k'a mɛn turu d'a ma hali bi an bɛ dugawu k'a ye tuguni a denbaya ta fan ala k'o nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ Serifu Madani Haidara ye a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye cogoya min na ala k'an yɛrɛ k'a kɔ mɔgɔ ɲuman ye hali bi ala k'a kisi ka bɔ an jugu dogoni n'a bangeni bɛɛ lajɛlen ma jugu tɛ fɔ n'a la ala kana jugu sa n'a la ala k'an n'a kɔlɔsi ala k'an n'a tanga an bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ka tila k'an ka karamɔgɔkɛ an y'a ɲɛmɔgɔ bale fo n'o de ye Karim Kulubali ye an b'a fo dante foli min na ala k'a sara kɛ a jinɛ ye ka musow bɛɛ lajɛlen fo ni kuma nin tɔgɔra an b'o fo dante foli min na o bɔr'o ka so o nan'o ka so délégation bɛɛ ka taga o Bamako fo Kɔrɔbɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani abiyankaw bɛɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ala k'o sara kɛ a jinɛ ye an b'a karamɔgɔkɛ fo toujours wala an b'a karamɔgɔkɛ fo dante foli min na wala ɲɛna nu musow ma alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn bi wulada in na ni an karamɔgɔ doli ye anw fɛ yan an bɛ foli daminɛ an bɛ dugu min na yan n'o ye Colon ye section Sɔliyaga a ka sigida min ye Colon ye depuis baara in daminɛna Colonkaw y'a jira anw na a ye karamɔgɔ kanu jira an na depuis an nana labɛn kɛ ka programme kɛ k'an bɛ na yan ka na nalon fɔ a ye an ka organisateur kun kan ka na baara min kɛ dugutigi de nana o baara bɛɛ kɛ k'a ban pewu k'an wele ko ni dɔwɛrɛ kɔni tɛ dugu labɛnni kɔ ko ale tilanna o la tɛmɛlen kɔfɛ an selen yan a ye misi kelen di an b'o kɛ n'a ye fɔlɔ o tɛmɛlen kɔfɛ a ka mɔgɔ wɛrɛ bi yan ale ye misi 3 de di ko ka kelen faga ka 2 di karamɔgɔ ma ni karamɔgɔ nali nisɔndiya ye Colon yan o la an bɛ ala de fo ko karamɔgɔ nali anw y'a hɛrɛ daminɛ depuis a nalo an ye misi 5 de sɔrɔ an ye 3 dira k'an b'o kɛ n'a ye ka 2 di karamɔgɔ ma anw ma hɛrɛ daminɛ donc an b'a ɲini ala fɛ tournée a daminɛna hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la a daminɛna hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la o la an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ bɔra i ka sigida la ka se an fɛ an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman nana yarabi ala ka bɛɛ ɲuman segin o tɛmɛlen kɔfɛ an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye an ka fédération président ye Karimu Kulubali a n'a ka taama ɲɔgɔn an b'o bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli di fédéral ma Korogo Basirima n'a ka taama ɲɔgɔn an b'o bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛlen kɔfɛ ka foli di an ka national ma n'o ye Ɲangadu a n'a ka taama ɲɔgɔn
ka sɔrɔ ka foli di karamɔgɔ ma a n'a ka taamaɲɔgɔn minnu sera an fɛ yan minnu bɔra Bamakɔ u ɲuman nana ye Ala k'u ɲuman segin k'a fɔ u ye ko nana hɛrɛ la cogoya min na Ala k'u ɲuman segin u ka dugawu kɛ anw ka dugutigi nin ye kanu kɔda don mɔgɔ kɔni fɛn min t'i mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di mɔgɔ ma nisɔndiya min bɛ anw na yan bi Ala de b'a lɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɔgɔn caman jira an na Ala ka ɲɔgɔn caman jira an na Ala k'o kɛ kira kanu kama sɔli ala rasul Cɔlɔkaw an bɛ foli d'aw ma aw ni su jɔyɔrɔ nin na an wulila ka jɔ n'an ka président ka dalanɛ ye mana min na u ye folikan di a ma k'a ka di a karamɔgɔ ma a y'a ɲini an fɛ an ka wuli ka jɔ k'a ka foli kɛ karamɔgɔ a n'a a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na o la foli an b'a fɔlɔ an ka dugutigi la ka bɔ Coloya k'a lase an ka karamɔgɔ ma dugutigi a ye dugu labila a ye cogo min na ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma o tura mɔgɔw bolo o la bi ta in na a balala an na tumana min na président b'an ka kuma caman b'an kɔnɔ karamɔgɔ na waati kama an b'a fɛ a kuma surunya président ko an ka layidu kurakuraya karamɔgɔ ye k'a ɲini a fɛ Ala kana an ka jɔnya jɔ an na a ye layidu min ta i ye san o san i ka layidu min tɛmɛ an ye a mana gɛlɛya anw ma cogo o cogo karamɔgɔ an bɛ layidu segin ka kurakura ye poro 1 poro 2 poro 3 tɔgɔ la k'a fɔ san o san ni nin wagati sera a ka d'an ye karamɔgɔ i ka nin ɲɛda an kan an ka président bɔra k'o fɔ hali n'a kɛra miniti 15 kana ɲɛda i kan sigida la o de don san kɔnɔ an bɛ taga ka taa i filɛ ka na mɛ kana se sigida la mago bɛ o de la kuma dɔw la ni Ala ye san min ta gɛlɛya an ma an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ i ka dɔ di an ma balimaw la min bɛna ɲɛ da sigida ninnu kan a ma d'an ye fiyewu san kalo 12 ka ban karamɔgɔ ni i ma se anw ka sigida la président b'an ka layidu kurakuraya i ye Ala kana an ka jɔnya jɔ an na Ala kana dɛsɛ foyi s'an ma min b'an bali Ala kana lajarabi foyi d'an kan min b'an bali Ala ko ka foli di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ ka ɲinifɛn hɛrɛma ye min ye ani Ala yɛrɛ cɛla Ala k'o d'a ma anw b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'o de nɔgɔya ye a bɛ se min kɔ jɛnatigɛ kɔnɔ Ala k'o d'a ma a bɛ fanga min kɔ jɛnatigɛ kɔnɔ a n'a ka denbaya ye Ala k'o k'a ye an karamɔgɔ i badenw a kɔrɔma a n'a dɔgɔmaw tagabagaw fitinin n'a kɔrɔbalenw kura ni kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen fédération poro 1 poro 2 poro 3 u bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen minnu bɛ ɲɛnamaya la ka sijan kalifa u ma minnu tɛgɛlen don dayɔrɔ ɲɛnamaw fisaya u bolo a ka t'u sɔrɔ yen ka sɔrɔ Ala yafalen bɛ anw yɛrɛ ma Ala k'o nɔgɔya an ye ka foli kɛ an karamɔgɔ ma minnu tununa karamɔgɔ la ka na an karamɔgɔ ko ten karamɔgɔ tɛ fila ye kelen de don hakililajigi don a bɛ yafa don dɔ la an taara an jɔ ni karamɔgɔ caman ye a ye taara kɛrɛfɛ an ko karamɔgɔ nana an fɛ yen a ko jɔn ye karamɔgɔ ye an taara an bɛ min fɔ bilen mɛ ko a gɛrɛla an da la an b'an bi sɛgɛn a ko jɔn ye karamɔgɔ ye an taara an bɛ min fɔ bilen o la fili y'an sɔrɔ an ko karamɔgɔ mun nana i bilasira kalanden mun farala karamɔgɔ kan aw de ko don an bɛ foli kɛ aw ma a to karamɔgɔ la ka na anw nɔfɛ aw ni ce aw yɛrɛ ye an bɛna kuma surunya ka sɔrɔ nka n y'a jɔyɔrɔ tɛ ni kuma jɛyana a fili ka ca ni degun minnu sɔrɔla a k'o yafa an ye Ala yɛrɛ kama a n'a karamɔgɔ Amadu Tijani kama a bɛna fɔli min kɛ su in na k'o kɛ sababa ye k'o kɛ ɲɛtaga ye kɔrɔgɔ bɛɛ lajɛlen bolo k'o kɛ ɲɛtaga ye poro 3 bɛɛ lajɛlen bolo kɛrɛnkɛrɛnnema an karamɔgɔ a n'an ka dugutigi ka dugu la yan k'a kɛ ɲɛtaga ye an bɛɛ lajɛlen bolo Ala k'o nɔgɔya an ye président ka foli de dun don n'a nɔgɔyara n'a bɛnna aw ma o ye président ka ni fili min sɔrɔla la o y'an ka kodɔnbaliya ye Ala ka yafa an ma o la an bɛ aw yɛrɛ ka yafa ɲini Ala k'o k'an ye salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Nin yɔrɔ in de la Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a mɔdenkɛ sanu ye kɛnɛ sɔrɔ ne ka kɛnɛ la nɔrɔya ka kɛnɛ bonya n'a nali ye n'o de Sherif Ahmed Tijani Haidara ye u y'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ a donna ka laseli minnu kɛ ni o dɔ de bɛ boli danaya yɛrɛ kan na a mɔkɛ sanu n'o ye Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye na ale de mankutura ne Muhamadul Amini ye n'o ye danaya mɔgɔ ye ne a mɔden sanu bɛ k'o lawaleya. وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ka daminɛ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye tiɲɛ o ala y'i tanga ɲini ka bɔ sheitanɛ ibilisa laɲini tɔɔrɔ ma naam kisi ani ala ka nɛɛma an'a ka barika naam a ko jidi ala kira ba kan n'o muhamadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wasalim ani kira sodingɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw naam ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se ɲɛwuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw ye u la amin o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen naam ka bɛɛ fo tiɲɛ ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala k'an ka hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye amin ala k'an n'aw kɔrɔta amin ala k'an n'aw wasa amin ala k'an malo ala k'an labila amin ala k'an dɛsɛ amin ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ amin ala k'an siri danfɛn na amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye amin sɔlla muhammadin wa alihi wasalim idra alhamdulillah naam bi an bɛ an badenw fɛ yan aywa yolo dugu kɔnɔ allahu akbar taama la min ye kɔrɔkɔ a n'a mara allahu akbar o taama ye jamiyatu ansarudin islami ye min laɲini sige alhamdulillah ala y'a latigɛ ange k'a ɲɛw da ɲɔgɔn kan naam ka se nin dugu in na yan allahu akbar alhamdulillah naam an nana sɔrɔ dugutigi a y'an kunbɛn allahu akbar o kɛra ni bonya ye tiɲɛ ni bisimila ko ɲuman ye wallahi dugu kɔnɔ sige a ma da o ma aywa a se ye min ye ka kɛ naam a y'o kɛ allahu akbar o de bɔra ka lase tiɲɛ k'a fɔ dugutigi ye misi di ka an kunbɛn ka an fana allahu akbar a sara bɛ ala bolo ala ka barika don a ka dugu la amin ala ka hɛrɛ kɛ an n'a yɛrɛ ye amin a b'a ka dugu natali hɛrɛ min ye yarabi ala k'o nɔgɔya amin ala sɔn o kɔ k'an ka imamu fɛnɛ fo tiɲɛ o bɛ wulikajɔ min na an nɔfɛ nin baara la a yelen don wallahi silamɛya ye nin de ye sabu silamɛw ye ɲɔgɔn balimaw de ye ange yɔrɔ bɛɛ an bɛ an ka imamu fo tiɲɛ a ka wulikajɔ la jamiyatu ansarudin islam o nɔfɛ naam nin baara in na allahu akbar ala k'a mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ amin silamɛya ala k'a wasa k'a kɔrɔta nin dugu in na ani an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na amin ala sɔn bijayi muhammadin wa ali muhammad wasalim idra alhamdulillah naam an y'a fɔ wulikun ye kelen de ye aywa ka ɲɔgɔn hakili lajigi tiɲɛ diinɛ min ni ala y'an bila sira kan ni o ye silamɛya ye naam diinɛ min ka bon n'a sinɛ bɛɛ ye o de don allahu akbar diinɛ min ka fisa ni diinɛ tɔw bɛɛ ye o de don sige sabu ala y'a ka kiraw kɛrɛnkɛrɛn ni o de ye ka kira laban kɛ muhammad al mustafa sige ka nin diinɛ sanuma in di a ma ka di ne na aw ma naam an ka lafiya kama allahu akbar an ka lafiya kama tiɲɛ silamɛya ni nakun b'a la o de don o do bani ko adamadenya bɛ se ka bila sira ɲuman ka di diinɛ in nana o bilasirali de kama allahu akbar o de la naam i b'a sɔrɔ alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam naam a ka riwaya dɔ la min bɛ musnad ahmad kɔnɔ aywa ni o dɔnnen don n'o ye imam ahmad allahu akbar kana muhaddisan wa faqiha allahu akbar ale fukahaw ninnu na min bɛ wele ko hadisatigi kun don naam n'a ye o caman mafilɛ ka bɔ alakira la ale dɔn bɛ ni o ye wa a tilala ka kɛ fakihu ye minnu bɛna walawalali kɛ jɔnw ye ala ka kitabu dɔnnen ni kira ka riwayaw dɔnnen kɔ an ka diinɛ sɔrɔ ko lafiya la nɔgɔya la an'an ka waatiw la k'o hukumu di an ma ka bɔ ala n'a ka kira bolo o la ale ka kumakan dɔ ka bɔ a ka musnad kɔnɔ alakira nɔna alakira ka wele dakan dɔ la
ka ne ni e bilasira Sige. wa ni riwaya yi Aha. sahahu al-albani Allahu akbar. hadisa a sɛgɛsɛgɛli sira cɛ minnu wulila o la ni albani ye o cɛ dɔ ye ni hadisa in sɛgɛsɛgɛra fɛ Aywa. ko ni hadisa in ye tiɲɛ ye Allahu akbar. a ye riwaya sira kan Jin. a matnu sira kan Nam. a rawiw sira kan a bɛɛ la Aha. ko ni hadisa in sabatilen don Allahu akbar. sanadan wa matna Sige. Gra. wa hadisa in Aha. bilasiralilan don Aywa. ne ni e bolo sabu alakira muhammad al-mustafa Nam. a ko jogo damadɔ bɛ yen Aha. n'o jogo damadɔ sɔrɔla e fɛ Wala. ko e ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Ah. diɲɛlatigɛ hɛrɛ ani lahara taw la Ah. Amadi. Eh? Wallahi. n'o sabatira i la hɛrɛ bɛɛ sɔrɔla e fɛ Sige. diɲɛlatigɛ t'a la Ange. ani lahara t'a la Allahu akbar. o ye tiɲɛ ye Ah. ɔ i bɛna bɛɛ lamɛn Aywa. ko mako kun ye mun ye Nam. alakira ko mun de ye diɲɛ ni lahara hɛrɛ ye Aha. a ko fɛn naani jogo naani arba'un Sige. Idra. jogo naani Allahu akbar. Fine. a jogo naani fɔlɔ Aywa. a ko hifzul amana Sige. Ah. hifzul amana Allahu akbar. danayaw Ange. olu kɔlɔsili Jin. Odu. danaya tangali Idra. ka kɛ laadiri ye Nam. i yɛrɛ kun na Allahu akbar. mɔgɔw ka nafa ni i ye Ah. Kramodin. Fine. silamɛya kun filɛ Aywa. a fɔlɔ ye nin de ye ko danayaw kɔlɔsili Oho. danayaw kɔlɔsili Allahu akbar. kira ko nin jogo damadɔ bɛ yen Nam. maa o maa ni nin sabatiri la diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔla i fɛ Allahu akbar. o jogo fɔlɔ de ye Aywa. ko ka kɛ danayamaa ye Jin. hifzul amana Sige. Idra. danaya ye mun ye Aywa. jɔn i n'i ka ala cɛla Allahu akbar. ala ko i ka mun kɛ Aywa. ala ko i ka mun to Oho. jɔn ka danaya fɔlɔ ye a n'a ma cɛ ye Sige. Odu. danaya filanan a n'a jɔɲɔgɔnw cɛ Allahu akbar. Idra. kana sɔn Ah. danaya ka tiɲɛ i bolo Allahu akbar. diinɛ faralen maaya kan Sige. Idra. kuma dɔ la Aywa. maaya dama ye danaya kɔlɔsi Ange. ka danaya tanga Jin. ka kɛ maa sɛbɛ ye maa sɛbɛ tɛ sɔn ka kɛ danaya tiɲɛbaa ye Ay. Atuke. jango Ah. diinɛ faralen o ka diinɛ min bɛ bɔ setigi ala yɔrɔ Allahu akbar. ka di kiraw ma ka na anw bila sira ɲuman kan Jin. o tigi man ka kɛ fiyewu danaya dɔ tiɲɛbaa ye Ah. Kunasini. Idra. n y'a f'i ye n ka fɔlɔ Aywa. o y'an ni setigi ala cɛ ye Ange. o kan ka matarafa an bolo Sige. Idra. fɛn jumɛnw ɲinina ala fɛ Aywa. an k'o kɛ Ange. jɔn kan ka janto o la Allahu akbar. o de la kuranɛ a ye jɛ bɛ yen Nam. ala ko aw minnu limana ka da ala la Aha. la takhunu llaha Nam. wa rasula Sige. Idra. a ko a kana ala janfa Ah. a kana ka kira janfa Allahu akbar. Kramodin. nana yin fɔlɔ ye yan de ye Wallahi. ala janfali Ah. ani ala kira janfali o ye jumɛn ye Nam. isiya ni hima u fila kanzo sɔrɔli Allahu akbar. Odu. eh Wallahi. ko ala ko a ye nin kɛ Aha. jɔn yɛrɛ kɛtɔ ka baw keli ma Nam. depuis a bɛ dɔn i bɛ ka ala sɔsɔ Allahu akbar. a ye nin to Ah. jɔn kɛli ka o kɛ kabiri ye seereya i yɛrɛ kun ka ko ne bɛ ka ala sɔsɔ Ah. Bani. Keneka. maa min bɛ ka ala sɔsɔ Ah. o de ye ala ka danaya tiɲɛbaa ye Wallahi. Odu. sabu ala ye fɛn minnu d'a ma ni keli ye o ye bilasiralanw de ye Jin. seli su hiji Ɔhɔ. jaga o n'a ɲɔgɔn ala y'an bila fɛn o fɛn na Ɔhɔ. kun dɔ de b'a la Keneka. an ka waribɔta ala mago t'a la Ayi ute. an ka wuli ka taa alikaba ka taa munumunu ala mago t'a la Ayi ute. jɔnw bɛ ala bolo Ɔhɔ. olu ma munumunu dabila Ah. kabiri u danna ala fɛ Wallahi. o bɛ ka ala bato o sira kan n'o wele mɛlɛkɛw Sige. a dɔw te dalen don duguma sujudu la o ye olu ka bato ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma olu te ti bɔ duguma Allahu akbar. Idra. e tɛ se k'o bɔ ɲɔgɔn kɛ Ayi atise.
rokola olu do kimere minale do o bolo uti wuli ka boyi kayira ko ala ka jonyu ye o labembe ala ka yamuriya kan bella batulla Allahu akbar abani o de wele ko malaika minnu ti ala soso amanu bila fɛn fɛn na ka kɛta o ye ala ka yamuriya kan ye Allahu akbar idra nana ni aywa an ganga o ɲɔgɔn de ladiri tiɲɛ ka ala labatu wallahi ka koto ala tala tige o de amana ye nka maa min ni ana ala cɛ ani kira cɛ n'o layidu ma dafa jɔnw ta tɛ se ka dafa ayi o tige bilen sabu ala ko a ka min kɛ o kɛli de b'a sabati jɔnw ta sabatili la wallahi jɔnw ta dafali la ni ala ko kana nin kɛ nin to yen kun b'a la kene kan hakɛ ko don n y'a f'i ye ala ko an k'a kɛ dama o kun bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ o la a y'a to yen n'i ye a lajɛ ko ala ko an ka mun to yen an ka mun to yen a bɛɛ ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wallahi kene kan o de la ala ko a kana ala janfa tige a kana ka kira janfa ni o kɛra watakunu amanatikum wa antum ta'lamun kramudin balle a kana ala n'a ka kira janfa tige n'o kɛra a bɛna ka layiduw janfa a bɛna ka danayaw janfa ka sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la a b'a dɔn Allahu akbar idra o kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ gulo min na fɔlɔ jɔn yɛrɛ ka tuguli ala la o do bani jɔn yɛrɛ ka ala dɔnni wallahi o de la a bɛɛ kɔfɛ nka dɔ ti dɔ wasa ka fɔ n filɛ alako la n sen b'a la n bɛ seli n bɛ sun n bɛ alako la ala ye a tɔ de fara a kan ko n'ale ka hakɛ dafara i bolo aywa a n'a ka kira a ye min ci i ma ko kana i ni jɔnw cɛ layidu tiɲɛ banashimi takunu amanatikum tige idra kuma bi yan mɛ ni a ye sigi a bɛna laban n'a ye tige sabu a daminɛna n'a ye cogo min ni o de ye danaya ye silamɛya in yɛrɛ bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ Allahu akbar idra a to mɔgɔw ka da i la wallahi hali n'u t'i fɛ nam nka kana to mɔgɔw ka tigɛ i la hali n'u b'i fɛ Allahu akbar wulibali do dɛ tige wulibali do idra a ye danayaw tanga wallahi maa ba de ye maa ye nam maa min ma danayaw tiɲɛ Allahu akbar o de la kuma bɛɛ kuranɛ bɛ an su ka kɛ nin de kan kene kan kuranɛ ko cogo di ko inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha misgalo huda Allahu akbar a ko ne ala b'aw yamaru a ka danayaw segin a tigiw ma wallahi min bɛ ye min ye o d'o ma tige o de la n ko mɔgɔw cogo tɛ kelen ye ayi kelen tɛ bɛɛ n'i ka hakɛ don ange nka gɛlɛman ye mun ye ko kana sɔn maa ta ka tiɲɛ i bolo kana don maa gasi la o de ye danaya ye ko ka kɔlɔsili kɛ mɔgɔw ka hakɛ la idra n'i y'a mɛn ko danaya ma maa min ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔw ma ayi o tige a ti maa namara a ti janfa sanni ni feere la ni juji don a ti kiiri jugu tigɛ ni faama don a ti fandanw dɔɲɔ a bɛ kɛ laadiri ye Allahu akbar al-amana wa danaya nin bɛ fɛn bɛɛ de la fɛn bɛɛ Allahu akbar idra o de la kira ko ten ni nin jogo ninnu dafara i la k'i y'a bɛɛ sɔrɔ tige a y'a fɔ wallahi danaya bɛ fɛn bɛɛ la baara bɛɛ kɔnɔ baara si tɛ taa ɲɛ fiyewu ni min tɛ o de ye nin ye Allahu akbar idra wa nin sabatira jamana minnu kɔnɔ o jamana de bɛ taa ɲɛfɛ a tiɲɛna jamana minnu kɔnɔ o de bɛ kɛ kɔfɛ jamana ye bani o bi kɛ o ye jamana ye nam o ye dugu ye o ye sigida ye o ye hali i ka du kɔnɔna ye idra o ye i n'i ka denbaya cɛ ye i n'i musow cɛ ye o ye hali jɔ n'a yɛrɛkun cɛ min bɛ taa gulo setigi ala la banashimi idra a y'a janto danaya la wallahi k'a fɔ hɔrɔn sɛbɛ filɛ nin ye a bɛ dɔn a la min ye danaya tigi kramudin o do ni danaya banna balimakɛ o y'a bɛɛ bannen ye e bolo o de la ala ko ten ko an ka danayaw segin a tigiw ma tige a ye kɛ ladiri ye ani mɔgɔw cɛla Allahu akbar dɔnnibaa dɔ tun bɛ yen aywa mɔgɔw kun bɛna wari d'a ma nam k'a fɔ a k'a di minnu n'a ka kan Allahu akbar sabu d'a ma la ko ladiri don a bɛ sɔn ka mɔgɔw de nafa n'u ka hakɛ ye Allahu akbar idra
dɛsɛbaatɔw bɛ yen Ange. o bɛna ale ka majilisu la Tiɲɛ. kamanaganbaatɔw bɛ yen Nam. minnu dayirimɛ t'u bolo Ayi. mɔgɔw tun bɛna nafolo caman di a ma Ɔhɔ. ko a k'a di Mm. hakɛtigiw ma Allahu Akbar. Idra. mɛ karamɔgɔkɛ in Nam. don dɔ la kɔngɔ y'a sɛgɛn kosɛbɛ Ayiwa. hali ka bɔ ka na majilisu la Nam. a gɛlɛyara Allahu Akbar. a ka kalandenw b'a ka so yen Ayiwa. olu dɔw kamana gana Sigi. mun na Mm. sabu waati bɛɛ Ɔhɔ. karamɔgɔkɛ in ni mɔgɔw nana haju ɲini na Nam. a bɛ nafolo ta k'a di u ma Allahu Akbar. ni minnu nana n muso man kɛnɛ n dɛsɛ bɛ ka fura ɲɛnabɔ a wari ta k'a di u ma Allahu Akbar. dumuni tɛ n bolo bi Nam. a wari ta k'a di u ma hajutigi bɛɛ haju bɛ ɲɛnabɔ Sigi. Ubi a kala. bolo Allahu Akbar. nka kɔngɔ Ah. a ka du ye tile damadɔ kɛ gɔ tɛ sigi a kɔnɔ Sigi. Abani. kalandenw bɛ yen Wallahi. don dɔ la Nam. a dɛsɛlen kɔngɔ fɛ Ayiwa. nka dɔ nana balo dɔ di Ɔhɔ. karamɔgɔkɛ y'o labɛn dumuni kɛlen Nam. u bɔra ka taa majiliso la Allahu Akbar. ko mun y'a bali Ayiwa. ɲininkali min kɛra Mm. o la ko dumuni kun tɛ Nam. karamɔgɔkɛ kɔnɔbara la Ah. a bɛna sigi ka kuma mɔgɔw fɛ Ɔhɔ. o fanga t'a la Allahu Akbar. Abani. kalanden minnu bɛ yen o kamana de gana i ye Ko jugu kɛ. ɲininkalikɛbaa dɔ ye ɲininkali kɛ Nam. a karamɔgɔ anw bɛ sigi Ɔhɔ. e ka nin majilisu in na Wala. waati bɛɛ Nam. nka kamanaganbaatɔ fɛn o fɛn mana se yan Mm. an b'a ye i bɛ hɛrɛ k'o ye o tigi bɛ taa Ah. Bana simi. Idra. anw bolo seba b'i ye Ange. nka Nam. e kana fɔ ko kɔngɔ k'i dɛsɛ Ɔhɔ. ka na nin kɛnɛ kan Wala. an fɛ k'o dɔn Allahu Akbar. karamɔgɔkɛ k'o ma cogo di Idra. a ko tiɲɛ don an ma nkalon tigɛ Sigi. wari bɛ n fɛ yan Ɔhɔ. nka wari min bɛ n fɛ yan Ayiwa. mɔgɔw nana ni nafolo de ye Allahu Akbar. ko ne ye danaya maa ye Ange. mɔgɔ hajutigi minnu bɛ yen Nam. n k'a di u ma Ah. Bana simi. Idra. Wallahi. minnu n'u mago bɛ se Ɔhɔ. nafolo ma a dɛsɛ bɛ u la Ɔhɔ. ko n ka se olu ma Allahu Akbar. Abani. a ko o de la ni minnu nana haju ɲini na Mm. n bɛ a ta k'a di u ma Allahu Akbar. nka Ayiwa. ne yɛrɛ ma kanu Mm. n ka maga dɔrɔmɛ kelen na Wala. o kama n yɛrɛ ka haju dɔ la Sigi. a ko mun na Ah. a ko siran kama n ka na danaya tiɲɛ Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idra. Wallahi. a ko janfaw bɛɛ lajɛlen la janfa Aha. k'o de ye ka mɔgɔw bali u ka hakɛ sɔrɔli la Sigi. n'ale bolo sera nafolo dɔ ma a yɛrɛ kɔngɔ bɔ kama Wala. kɔngɔtɔ wɛrɛ mana na dun Nam. ko o dun y'a sɔrɔ o de fɔra a ye kɔngɔtɔw kɔngɔ bɔ Ɔhɔ. fɛrɛtɔw fɛrɛ bɔ Ti. hajutigiw ka haju ɲɛnabɔ ko n'u mana fɛn sɔrɔ ya k'ale ye mɔgɔw janfa Ah. Miskalo. Hey. Doro. Idra. mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ Ayi. Kilente. o de la suru ye nin fɔ n ko rijalu mawaqif Sigi. Yafo. Wallahi. mɔgɔw bɛ hakɛ de la bɛɛ n'a ka hakɛ don Ti. dɔ filɛ k'a bɔ a yɛrɛ bolo k'a di Mm. a ɲɔgɔnw ma Wallahi. Sigi. hakɛ ko kama hakɛ kɔlɔsili kama laadiriye kɔlɔsili kama Ti. Kira. n'o tɛ minnu y'a d'a ma ko a di hakɛtigiw ma n'o y'a dɔn ni ɲɔgɔn b'ale la Nam. walahi u b'a fɔ ale la Ah. Bani. wa a yɛrɛ b'o dɔn nka o bɛɛ n'a ta a ko la danaya min dara nka o tɛ tiɲɛ Ayi. Utike. Idra. cɛw bɛ yen Allahu Akbar. ninnu bɛɛ ye kalanw de ye Wallahi. an ka dɔ sɔrɔ a la Sigi. o de la kuranɛ ye an suti ko an k'an jija an k'an jija Idra. danayaw u ka segin a tigiw ma Allahu Akbar. kana mɔgɔw ka layidu tiɲɛ Ayi. Kunuke. kana mɔgɔw janfa Sigi. Idra. ni de ye fɔlɔ ye min ɲinina Nam. ala fɛ an kelen kelen ye ko an k'an jija a la Ah. Bani. o de la n'i ye kuranɛ bɛɛ ta tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ala bɛ an su ka kɛ min kan Nam. o de ye nin danaya ninnu dafali ye Allahu Akbar. mumini hakikaya tɛ sɔrɔ fiyewu Aha. fo k'a sɔrɔ danayaw dafara e fɛ Sigi. maa o maa n'a ka danaya ma dafa Ayiwa. musa a ko mumini tɛ Allahu Akbar. kana siga o la dɛ Ah. Bani. maa o maa danaya dafan tɛ a fan fɛ Wala. a fɔ ko mumini tɛ fiyewu Ɔhɔ. mumini tɛ Allahu Akbar. sabu fɛn fila Mm. ninnu de bɛ kafo ɲɔgɔn fɛ Ange.
ni ladiriya Nam. ni o sabatira Oho. muminiya ti taa fiyewu Ayiwa. fo ladiriya kana Tiɲɛ. sabu ni ladiriya danyana Ɔhɔn. o bɛna munafikiya de kɔnɔ Ah, bani, o bɛ kɛ. o de la kuranɛ ko ten Ayiwa. layidu dafabaw Sigɛ. ma min na a bɛ ka muminiw fɔ mumini yɛrɛ yɛrɛw Ɔhɔn. a ko wallazina hum li amanatihim wa ahadihim Nam. ra'un Allahu Akbar. Idra. ma min na mumini minnu n'u niyɔrɔ sɔrɔbagaw don Ɔhɔn. ni olu de kisilen don Tiɲɛ. ala bɛ k'u jate k'u jogow jate Idra. mumini minnu Ɔhɔn. k'u bɛ niyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ na a n'ale ala bolo lahara Ɔhɔn. ala bɛ k'u site tuma min a taara se yɔrɔ dɔ ma Ayiwa. ko ni m'o dɔn ko wallazina hum Nam. li amanatihim wa ahadihim Nam. ra'un Allahu Akbar. Idra. a ko mɔgɔw de don An kɛ. mɔgɔ minnu u ka danayaw Sigi. an'u ka layidu Ɔhɔn. ko a dafalen don Allahu Akbar. O bɛ kɛ. Wallahi. u tɛ ala janfa Ayi, o t'o kɛ. u t'u yɛrɛ kun janfa u tɛ maa janfa Allahu Akbar. a y'a jan dɔ na dɛ Wallahi. ala ko an kana ale ala janfa an kana ka kira janfa Ɔhɔn. sabu n'i ye ala ni kira janfa i tɛ ka foyi janfa i yɛrɛ kɔ Allahu Akbar. yukhadi'una Allah Allahu khadi'uhu Sigɛ. Idra. minnu bɛ k'a fɔ an bɛ ala de nɛgɛn kɛrɛfɛ an sen b'a la nka an da bɛ fɛn wɛrɛ la Sigɛ. ala ko k'u bɛ ka k'u yɛrɛ de la Allahu Akbar. u tɛ ka muminunw nɛgɛn Ayi. u bɛ k'u yɛrɛ kun de nɛgɛn Allahu Akbar. wa ne wulibali ye dɛ Idra. n'i bɛ kɛ fɛn min na i jija i ka k'a la sɛbɛ la Kɛnɛ kan. a y'a janto nin na dɛ mɔgɔ mana ye k'i bɛ kɛ fɛn o fɛn na cɛ hakilitigi kodɔnna i bɛ kɛ fɛn o fɛn na i jija i ka k'a sɛbɛ ye Allahu Akbar. Idra. jango ala ko Sigɛ. jango diinɛ ko Ange. la kana sɔn k'i yɛrɛ janfa o la Allahu Akbar. n'i ma ɲɛ Ɔhɔn. i bɛ ala ko la dɔrɔn i se kɛ a kɛli la Ah, bani. o de b'i nafa Wallahi. tuma dɔ la k'a fɔ mɔgɔw min fɔ la o tɛ lajɛ o Ayiwa. i ka ala bɛ min ye Nam. o de bɛ lajɛ Allahu Akbar. Idra. a ye kɛ ladiri ye Wallahi. a ka kumakan na Tiɲɛ. a ka wale la Ange. ani mɔgɔw cɛ la a ye kɛ ladiri ye Allahu Akbar. ladiriya n'i y'o hukumu jɛ i bɛ don min kɔnɔ Ɔhɔn. o de ye khiyana ye Sigɛ. Kɛnɛ kan. janfa Wallahi. n'i ma kɛ ladiri ye mɔgɔw ma dɔrɔn i bɛ kɛ janfanji ye Ah, bani. O bɛ kɛ. ladiriya wali hakɛ to a tigi bolo kana dɔrɔmɛ bɔ a la Tiɲɛ. ɔ n'i magar'o la Ah. e bɛ wele ko janfanji Allahu Akbar. walimuso to a tigi bolo n'i ye o tigɛ e bɛ wele ko janfanji Allahu Akbar. ɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Ayiwa. min ayatil munafiq Nam. min alamatil munafiq nin bɛ yan Wallahi. munafigiw ka tamasiyɛn u ye cogoya kira Muhamadu Mustafa ko ten an bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ an bɛ seli ko mɛ nafigi dɔ mɔgɔw cɛ la Ɔhɔn. nin ye o dɔ ye Bani. wa nin de ka gɛlɛn a bɛɛ ye Wallahi. ɛ Kɛnɛ kan. sabu Seydina Ali ko ten Nam. ko ra'asul nifaq al-khiyana Sigɛ. O don. Wallahi. nafigiya Ɔhɔn. o kuntigiya Nam. a kuntigiya Ayiwa. k'o de ye janfa ye Allahu Akbar. O don bani. mɔgɔw dara maa min na n'a y'o janfa Sigɛ. k'o de Idra. ka jugu a bɛɛ ye Allahu Akbar. o ye tiɲɛ ye dɛ Ah. sabu fɛn saba de fɔra alakira fɛ ko ayatul munafiq Nam. salasu Allahu Akbar. iza hadasa kezaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza utumina khan Allahu Akbar. Abu kɛ. saba Ɔhɔn. nga ko min ka jugu a bɛɛ Ayiwa. o de ye janfa ye Sigɛ. Idra. ka kuma Wallahi. munafikiya bɛɛ min ka jugu a bɛɛ ye k'o de ye janfa ye Ah, bani. kuma dɔ la n'i ye layidu di mɔgɔw ma ni m'o bɔ a sira fɛ e de m'i ta kɛ Wallahi. e de y'a fɔ n b'a kɛ tan nka i m'a kɛ Sigɛ. Idra. walima i kumatɔ i ye nkalon tigɛ kuma dɔ la nkalon yɛrɛ fɔtɔ hakilitigiw bɛ faamu dɔ sɔrɔ a la Tiɲɛ. nka min ka jugu danaya dalen kɔ e kan Ɔhɔn. n ka jugu dɛ Ah, karamɔden. Wallahi. o de la alakira mɔden dɔ bɛ yen Nam. a ko danaya ma ti maa janfa Ah, ko karamɔden. mɔgɔ de bɛ se ka da janfanji dɔ la Sigɛ. Idra. Wallahi. danaya ma ti maa janfa o ye danaya ma cogo ye nka hadamaden de bɛ se ka da janfanji dɔ la Sigɛ. a bɛ b'i jigi kɔrɔ Allahu Akbar. Idra.
eche wallahi aya jandon na de kineka khiyana clairo de do clairo do tin ka ke janvanji aha clairo do ka mo janva ka hakela ko kuma niyama o doyi siga wa ka mo ka gundo ko boroto o janva doyi wallahi ala kira ko te ko mu'mini shite a ɲini k'i ɲɔgɔn dɔ ka gundo da kɛnɛma ko fo e ka wele janvanji ala ɲɛkɔrɔ Allahu akbar odo bani wallahi a y'a janto nin na siga a y'a jija mɔgɔ kan ka nin dilan i yɛrɛ la wallahi a y'a janto nin yɔrɔ in na dɛ hadamaden kan ka fɛn min dilan a yɛrɛ la o de ye nin ye Allahu akbar ka tile i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ ha dana ye fɛnba in ka bi fɛn min bilala o y'o de ye siga kineka fɛn fɔlɔ min bilala o ye nin de ye wa ala kira dun y'a fɔ dɛ Allahu akbar ala kira y'a fɔ idra k'a fɔ diinɛ in filɛ cogo min aha ko nin bɛɛ bɛ tila ka bɔ a la k'a tɔ to bereka wuli ye mɔgɔw bolo seli siga ya a ko fɛn fɔlɔ min bɛ bɔ a la ni o bɛ bila ka bɔ nin diinɛ in na a ko al amana k'o de ye danaya ye banashmi i bɛ da min na o de b'i janfa wallahi kineka kineka ne kuma janyana sa koyi wallahi hali nin diinɛ sanuma in a jigiya bɛ minnu kan k'a fɔ olu de bɛ se ka maa bila sira a y'a ta k'a lajɛ ala kɛra kɔfɛ a jumɛn tora yen siga idra olu bɛɛ janfara ka faga wallahi ka bɔ yen ka diinɛ kalifa mɔgɔw la minnu y'a tiɲɛbaw ye siga okra mɔgɔw de ye diinɛ in tigiya bɔsi minnu mago bɛ diinɛ in firili la Allahu akbar al amana fɛn fɔlɔ min bɔra nin diinɛ in na ni ala kira yɛrɛ ko ten ko o de ye amana ye o fɔlɔ de bɛ taa siga farata danaya ma dɔgɔyara dɛ kojugu i ni jɔnni bɛ jɛ bi wallahi i ni jɔnni bɛ jɛ bi siga idra k'i bɛ danaya da o kan k'a bɛ sɔn k'a dafa Allahu akbar o de la shayiru ko ten aywa ko fahazar aduwwaka marra siga wahzar sadiquka alfa marra Allahu akbar idra yoro wala a ko i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ i jugu la yɛrɛ kɔlɔsi kelen Allahu akbar i kɔlɔsi ka bɔ a la a jateminɛ siga jugu do dɛ a kɔlɔsi aywa a ko nka i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ i teri min filɛ i kɛrɛfɛ siɲɛ ba kelen Allahu akbar idra i kɔlɔsi jugu la siɲɛ kelen nka min filɛ i kɛrɛfɛ ko i k'i kɔlɔsi o la siɲɛ ba kelen alfa marra ربما انقلب الصديق فكان أعلم بالمدار Allahu akbar idra a ko i k'a dɔn yɛrɛ kɔlɔsi ko ka bɔ i ɲɛ b'a la ko min ye n teri ye ko k'i yɛrɛ sɛbɛn kɔlɔsi ka bɔ o la ko o de ka gɛlɛn ko sabu ka d'a kan fɛn min b'i tɔɔrɔ walima tɔɔrɔ bɛ s'i ma sira min kan ko ale de b'o dɔn siga kineka sabu i tɛ sɔn i jugu ka bɔ o kalama ayi i tɛ sɔn i jugu k'o dɔn nka i ni min bɛ ja la n'i b'i ka gundo kalifa o la dɛ ko a ye gundo kalifa baa mɔgɔw dɔn akramudu Allahu akbar ne kuma ba ye wallahi jangan ka to min na o de ye nin ye nka min diɲɛna bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de fana ye nin ye danaya bani kineka i bɛ taa jɔnni na sanni ni feere la bilen wallahi i bɛ ɲɛ min ma k'a ta k'a bila i ka butigi kunna ka hɛrɛ sira di a ma o de b'i janfa k'e sigi bani aboke maa caman bɛ tan dɛ u ɲɛna minnu ma walidenw na ka hɛrɛ kɛ u ye nka bi olu de y'u janfa k'u sigi Allahu akbar okra nka janfa b'a bi ɲɛ mɛ n balimakɛ a t'a sini ɲɛ dɛ ayi atoke kana siga o la idra walahi i bɛ se k'i sago dɔ sɔrɔ bi ni mɔgɔw janfali ye nka janfa si tɛ sini hɛrɛ sɔrɔ b'a ye ayi otoke idra a y'a janto nin na mɔgɔw ka hakɛ kana tiɲɛ u bolo Allahu akbar sabu janfa o tɛ taa fiyewu fo mɔgɔw ka tɔɲɔ i bolo kineka wa maa o maa ye mɔgɔw tɔɲɔ lahara tɛ dɛ diɲɛ na yɛ don siga maa tɔɲɔna b'a ye Allahu akbar o la a y'a jija a ka ye mɔgɔw la danaya a bɛ sabati mɔgɔ minnu kan n y'a f'i ye n ko danaya sirilen tɛ silamɛya ko dama la maaya ɲumanya i tɛ se ka k'o ye fiyewu f'e ka wele ko danayama danayama Allahu akbar ni danaya t'i la ka ban mɔgɔw kan k'u kɔ don e la siga obike kira Muhammadu Mustafa ko tɛ la imana liman la amanata la Allahu akbar ko limaniya tɛ maa ye danaya tɛ maa min kan siga kineka
limaniya jɔn ye jɔn ye maa min bɛ alakira ka diinɛ na ala nɔfɛ wa kira ko maa si tɛ wele ko limaniya jɔn o kɔrɔ maa si tɛ silamɛ ye danaya tɛ maa min kan k'e tɛ silamɛ ye a gulon bɛ ɲɔgɔn na de limaniya a dala kuma de bɛ se ka ye nka ko limaniya jɔn yɛrɛ filɛ o ye baara de ye o de la ala ko ten ko dɔw bɛ yen ko n'u ni muminun bɛnna k'u b'a fɔ ko anw limaniyalen don ala ko wa ma hum bi mu'minin ko limaniya jɔnw tɛ o de ye mɔgɔw ye minnu b'a fɔ u bɛ ala nɛgɛ k'a ka kira nɛgɛ ka sɔrɔ u bɛ k'u yɛrɛ de janfa olu b'a dɔn dɛ o kɔrɔ limaniya tɛ dala kuma ye nɔ tɛ ni o don kuranɛ yɛrɛ ko ten o ni muminun jɛlen don o b'u ka limaniya de yira u la an y'a dɔn ye a kuranɛ ko wa ma hum bi mu'minin ko muminun tɛ o ma da ala la o kɔrɔ n'i dara ala la i tɛ kɛ janfanci ye n'i dara ala la dɔrɔn o kɔrɔ e ti wele ko janfanci o la nin jogo maa o maa la ko e ma se k'a bɔ i yɛrɛ la hali hɔrɔnya tɛ yen jango silamɛya fɛn ɲuman kelen dɔɔni ka segin o kan o t'a tiɲɛ nka fɛn kolonba 100 dɔɔni o fɔli o t'a ɲɛ wallahi n'i ka mission dana dugukolo sanfɛ ba y'a dama laseli ma i ye ci bɛɛ lase mun bɛ nin kɔfɛ mun de ɲinina nin kɔfɛ ala n'a ka kira yɛrɛ ye min ɲini an fɛ o de ye nin ye n'i sera a kɛli la e de welela ko silamɛ ɲuman n'i sera a fɔli la e de welela laselikɛla ɲuman nka n'i ye nin kɛla i bɔnɛna wa n'i bana nin yɛrɛ kɛli ma i bɔnɛna olu b'a dɔn dɛ ne layidu 6 de kira ye wele da min nɔfɛ silamɛya kun ye mun ye ala kira y'an wele kana min ma ala ko ten dɛ ko kana kira fɔngɔ ɲɔgɔnya a bi a bila min na falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi ko maa bɛɛ k'u kɔlɔsi maa minnu bɛ kira fɔngɔ ɲɔgɔnya a ka yamaruya kanw na a ye ɲininkali kɛ ko bayi a yamaru ko jɔnni y'a wele da Muhammadul Mustafa don bayi'uni a ye na bayi a kɛ ɲe k'a fɔ a tɛ fila fara ala kan a tɛ sonyɛli kɛ a tɛ jɛnɛya kɛ a t'a den faga a tɛ namara k'a sen kɔrɔ a t'a k'a bolo kɔrɔ ni Muhamadu y'a bila baara ɲuman min na a b'a kɛ ni min ye nin dafa o ye alijinɛ kɔnɔ den ni fɛn jɛna min bolo k'a hakɛ b'i kan nka ni fɛn jɛna i bolo i suturala kan i ma n'i yɛrɛ ko fɔ k'i ka ko bɛ setigɛ ala bolo n'a y'a jaabi yafi ma n'i ka bayi a ye minɛlen n'a ma ja hakɛtigi don a b'a ka hakɛ minɛ nka ni ye min y'a kɛ ye mɛ min y'a mɛn n'o mana kɛ dun a y'a janto na dɛ a kana sɔn mɔgɔw k'aw nɛgɛ a kana sɔn k'aw janfa nin ye wulibali de ye a ye ɲininkali kɛ ko karamɔgɔ dɔ k'a sɔsɔ kɛ n'o y'a sɔrɔ nin wele ma da ala kira fɛ a ka kɛ n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ ko dɔ k'o sɔsɔ i bɛ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se k'o sɔsɔ fo ni min tɛ fɛn dɔn n'o ma bɔ a kan fɛn dɔnbali man ka kuma diinɛ jɔyɔrɔ la o kɔrɔ i n'a sɔrɔ ko kira ye nin wele da ɲininkali jumɛn bɛ tugu a la k'a y'a wele da minnu ye k'u ye kira jaabi di Bukhari kɔnɔ ye ko fa bay'anahu ala zalika ko kira ye nin wele min da an ye ko an ye nin minɛ a bolo an y'a kɛ an ye layidu di kira ma ko an tɛ fila fara ala kan an ye layidu di kan tɛ sonyɛli kɛ an ye layidu di kan tɛ jɛnɛya kɛ an ye layidu di kan d'an denw faga an ye layidu di kan tɛ namara kɛ an sen kɔrɔ an t'a kɛ an bolo kɔrɔ ni e Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ sababu ye nin de minɛ ala kira la balola nin de ka fɔ ka taa s'a ka saya ma a bɛ nin de wele da ko a ye na nin kɛ sabu bay'atu ka ca fil islam ngai ka karamɔgɔ ɲininka dɛ ni ko bay'atu ala khilafa ye jumɛn ye i n'o sɔrɔ k'o kɔrɔ sɛbɛ f'i ye bay'atu ala hijra ye jumɛn ye o b'o f'i ye bay'atu ala jihadi ye jumɛn ye o b'o f'i ye karamɔgɔkɛ ne ka ɲininkali sɛmɛtɔ don i la al bay'atu ala islami o ye jumɛn ye a fɔ kun fin n'i y'o janfa i bɛ taa jahanama kɔnɔ
billahi al-ali al-azim ni yu janva ibta janame ko bai'atu ala al-islam wa kunfiu amnayn ndama ayaka karamo nyininga ay almami nyininga ko al-bai'a ala al-islami kaka ofo awi ko fo ainge abina chendo yansawo wallahi keneka bai'a ala jihadi nya fiye niyo fodro bo sebe wala ye nga unyininga unuka ala chela de ko al bai'atu ala al islami ko korofo Allahu akbar idra nya minun da fesisa ninguma ina ta basu do damnessa amsaka muvo mugo yen question kana question mina de idra abina ayajija ka jabi fela labe Allahu akbar idra wa akana fokati de nanga obla sara folo aywa ateyi o kuma taala ayo teyo batula jihadi iyo don yoro jume o bey kaba ala al-hijra ala an-nusra wal khilafa nimbebe o don jogo me bai'atu ala al-islami yani kata yoro janna ngo dima kira yara ka hadisa la sige idra hadisa jele mujasha abina na balmakay ko kira ma bai'ahu ala al-hijra Allahu akbar kira ko togodi maddat hijra li ahliha balmakay hijra bai'a dama ako hijra ko bana baya tika hijra kabile Allahu akbar joni ve wal maddo ko kira ya fo o tatede bal kira yere ay min vo abno de labe Allahu akbar naam ko hijra baya kira ko o bana la hijra ba'da al fath magande le ko hijra ko tibleo hijra ye kana ala kira rejoin koro kono ka faraka ka ala kira deme abekana Allahu akbar nga ne ala ye delali minge hijra baya ko tible Allahu akbar idra ako mo ni hijra bana jabaya do bana o ne baya minu ni ulu fere min na kira yere o fo sige ako maddat hijra li ahliha hijra baya bana Allahu akbar ako no bana ala ma tubayi'uhu sige baya jumen be no saka ne balma kema Allahu akbar aywa bayatu minum be no lu fere ma mina kira yolu de fois kaya folo jumen na de sige idra ako ubayi'uhu alal islami bani Islamaya baya modi balma keba Allahu akbar aja islamaya baya biyo karamo ke o fo mo ye ko mundo Allahu akbar islamaya baya ay muye afo mo ye ni ma la se ma yu janfa idra fo de badon idra idra ato ka karamo la ka jabi bana Allahu akbar al baya ala al islami idra islamaya baya bani aya jandon na de keneka yala hijra baya be ke majme hijra ke wati ta jihadi baya ke majme jihadi ke wati ta wa khalifa ya baya ke majme khalifa sigi wati ta wa wala mal ke jume de et islamay wa nindila aw ñu weleda anzila yoro anzila me ñogo ma minum biseli obishu obi hiji obi jagabo ngo islamay nga yu seda fedoka karamo yu datu ka bo fedo la selima wallahi o jume kira ni wele baminda ibi selimina kira ko seli ibi shumina kira ko shum hiji obite jagabite wa kira kungo ko ka bay ay vene kete nga uyo toy bani keneka o me mo hakli odela wallahi ngoni bay ya jando ala de islam ya bayado kira awele akamine lillahi wori kana nyina ko ni islamay ni mine billahi al-ali al-azim ni islamay dron ni mine sabu ni islamay la sabati lai Allahu akbar idra ala de ndaka kirama wallahi o de la qur'ana ma toyi ibn bayat wal islami doya sige idra ay ngalike aywa ko annana aworo qur'ana kono yoromi no suratul mumtahana ayatan flanai nala ko akakirama ya ayyuhan nabi za ja'aka al mu'minatu yubayyinaka ala an la yushrikna بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يأسينك في معروف
فبايعوهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم Mamadu danalew musola minnu zona alakoma nindine ngoma sabu fatu maka kele kira wele dada ni mɔgɔw yɛrɛ ka sɔn ye ka sɔrɔ jakuya tɛ minnu zona ka da alakoina ni olu nana ima yubayinaka k'u bina i bayi a ɲɔgɔn ya karamɔgɔ ɲininkali min bɛ yen k'o bayi a ye kun bɛ ka kɛ mun kan ala le hijira do wa ala jihadi do wa ala le khilafa do wa ko mun do u ka silamɛya minɛ yɔrɔ Modu amina fareka nindine inela kabarake ode la alaydu mina ba muso do uchelay noe Umayma bintu Rukayka ale ko akakmakana ko ataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kunnana ala kira yoro kafara fi niswatin muso jama kulu doka annana ango kira madi sigi igra kamina bay'aki islamiyaka Allahu akbar Ibn Zura Muwatta Maliki kono wa iba soro fene sahihu muslimu kono aba fo ko nana ala kira yoro ubayi'uhu ala al-islami faqal ubayi'uki ala an la tushriki billahi shay'a wala tasriki wala tazni ila akhir Allahu akbar idrak kalena ka mago be islamaya bayad la mor ndata baya flayde aywa islamaya baya Allahu akbar ummu Umayma bintu Rukayka Allahu akbar ali dinana ala kirayro modu jihadi baya minato tibuno aywa la khalifa ya baya minato tani kirayre balole Allahu akbar khalifa ya bayati ayuti wa jihadi baya afanate ote farida musoyeraka hijra o bay afanata sabu ne fatu maka ko falai Allahu akbar abani abben na fiule flaka dima aw muso ere kodi ko nan na kira yorode mi feka bay aka bolo alali islami islamayaka abani afrata o min islamiya don no nana nay nala yo di ode makadne ni ema aywa muso innale ko silamɛya bai'a ko de ka khasuye ko nyini ala kira bolo akoni mago boyola mbi bai'a dima ka foyi kana fila fara alaka Allahu akbar baba do silamɛya mabda uyende wallahi ka ala don ala donne ko kana fen wore bato ka fara kable ninde ya damine wallahi odalla ibn mandah naam ako chukodi aywa ako kira muhammad al-mustafa ko cɛbɛ muso bɛɛ o ye layidu wɔɔrɔ mina bolo mɔgɔ minnu y'a jaabi shahada kan Allahu akbar idrak wallahi maa ko ma foyi tɛ ala kɔ ko bɛɛ ye layidu wɔɔrɔ minɛ ala kira bolo ko n tɛ fila fara ala ka n dara la ko ala min y'a ma ye idrak ko mɔgɔ mɔgɔ ko Muhamadu ye ala ka ciden ye ko bɛɛ ye nin layidu in minɛ ala kira bolo k'a fɔ an t'a sɔsɔ a mana an bila min na Allahu akbar abani idrak an t'olu ladege sa wa ani yɔrɔ la an y'a dɔn ko silamɛya baya ye jumɛn ye sa o faamuyara ala kira yɛrɛ nɔ na o faamuyara ala ka kitaaba in kɔnɔ wa an k'an k'an cɛsiri min kɛ la o ye nin de ye wa ka sabati diɲɛna ya ko danayama a bɛ sɔrɔ ni nin de ye ka tila k'a tɔnɔbɔ lahara baya layidu wɔɔrɔ don kira ko n'i y'a ta n'a dafara i bolo i t'i jeni silamɛ kan ka nata o de la kisi sɔrɔli wa diɲɛ ta o ye kɛnɛkanko ye lahara ta o ye garanti ye ala kira dala ne sanfɛ a faamuya ko ɲuman ala k'o da n'anw ma an bɛ surunya bisu in na an bɛ dɔw fɛ yolo ye ko min fɔra coro ye min fɔra ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma o kɔfɛ ka baara kɛ n'a ye ala k'o seli ne ni aw ma ala k'o k'a ka alaya kama n'ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah Sherif Ahmed Tijani Haidara ala kira kishin nema bayi amodenge sanu nana al-islamaya baya ledu woro di cewne muso ma ne sahiri ka chama baya mu kundugolendu na boli kera sababu ye islamaya yu tafanu nafando anga je angola je ɲɔgɔn fɛ ti shɛri kɛ ti jɛnɛya kɛ
tindien fama tinamara ken sengoro ta ken bolo koro ne kira muhammad yim la bara nyuma mi nambake ala ka naw deme ala ka dafaru ala ka naw labaka ka ngajrumu ya fa ala kira horomay sallallahu muhammad Jamiyatul Amsar dini ka bolo fara bambi koroko kaw fi namba wele Fédération Pro ni la day san o san u be tourner bay la ɲɛnɛmaya u ka dugu kɔnɔna na u ye wele bila an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara k'a denkɛ kelen di walasa u bɛ se ka na wajulu ni la ɲɛnɛmaya u fɛ cogoya min na ala sɔnna o bɛnna Sherif Ahmed Tijani Haidara ma an nana suba in la ɲɛnɛmaya an bɔra k'o baaraw de yira aw la sisan min baara bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2026 an bɛ dugawu kɛ ala ɲinan ta yira na hɛrɛ la cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na basigi ne bɛɛ ne kɛlɛ ala ka sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ ka dugawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا على كيرا يوم كيرا داري محمد يوم نعمتي النور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد